Balimao Alnyakuma très urgent. Balimao billet vendredi 7 juillet 2026. Malion. Premier ministre Abdoulaye Maïga Boraka Kuma Mali ni Algérie ka benkan. Ko Mali ni Algérie ko alhamdoulilah ko biku benendu. Malion mena révélation badi ke awyebi. Munda to Assimi Goïta sona Mali ni Algérie ka ben. Abdoulaye Maïga Boraka Kuma. Abdoulaye Maïga ka boli kunte kunye munye. Algérie kale kande kundu ale ti konanja Mali fo ka Abdoulaye Maïga genga boyindi ko Abdoulaye job ko ko be genga boy o kumbuka taballa delu ni fon keni kera bon je ne sais pas comment les choses se sont passées mais ça c'est entre parenthèses anye premier ministre Abdoulaye Maïga Boraka Kuma akoko Mali ni Algérie kuma nyogon famia de ko me ko bi ko Mali ni Algérie nyogon famia ay kuma chama fo premier ministre Abdoulaye Maïga ay kuma chama fo ay arabu ka ombe fo Malion ala o mo be kuma gele fako boka fege woro min kabe kari yindi Assimi Goïta nunu me femu do o force di ou te diplomatie don aish c'est-à-dire Algérie kafria de yiraoula de Algérie ko na ce niveau de là men Algérie ko ngira sigere di fo ngena bi yara Abdoulaye Maïga Boraka Kuma bela jere kuma ga ime maga kuma ga woro do kala pre mena révélation do kawi anga janga Abdoulaye Maïga reka ko way ko lu Algérie be ben ko mais ko Algérie date doluka Algérie et accord d'Algérie ni accord d'Algérie natolay kuy abo kalama Algérie bebe négociation be Assimi Goïta ni Algérie tient déjà yere o para o be ka ke nala tient ka tient de fana et puis aba kalama ko domina nye Kidali perdu et awa ni réconciliation kara le médecin après la mort ni Kidali kuma Mali bolo bi Mali kunte seke tika ke Algérie la Assimi Goïta be tendi sari zere ni je jatiki faga yirde du ni Assimi ka majiki iye ni Assimi ka jake ni fin fladu soit magobila soit avec position de faiblesse là na be position de faiblesse là ba majiki awo de ke M5 na ani uni banda u kuma kala wakati mina u bolla kana on krefe ka Choguel Maïga ta ko ke premier ministre u mago nyana u yo fli nyamana Algérie ta e munyi meno fana fayana u bolo olu u taraka tigi noro Maroc ni Algérie ka koina problème be sur la orila et sinon on est Algérie ma jafo wakati mina Algérie Kidali mina wala wakati mina o wakati kele na on est Algérie jara parce que nous connait Algérie ma dia ko wara kumeke mun kumela kali mun kumbe nyafo mun kumbe fo irisu ye avertissement mun dia Assimi ma mena tla kan dado fana ou ni Algérie ka jama ke ko parce que kube ben fait de pas ala ka Assimi date ben fait ou est-ce qu'ils n'auront pas kele ni ou ye ka jakani Côte d'Ivoire parce que ou mo be Côte d'Ivoire la ou be te o karama de be tande quoi c'est à dire hali wulu ni kolokuru ndi wulu ma wulu ka fsani Assimi nunu ye ni koronete wulu be arama de wali ma do ka teme nunu ka ni nunu ye ka gere mogo la o tribu ni sanchedi ou bay ou nyabala Algérie be niveau minabi irisu de Algérie delide et puis anye Kidali perdi domi Malion révélation be bide anye Kidali perdi domi awa kalama o don Assimi Goïta jaja Assimi yere de téléphone ta ka téléphone ci tebunima Algérie présent Assimi Goïta de follow téléphone ta ka wele négociation que le général Tiani Dadonala et Congo Baraza président Denis Sassou Nguesso nunu ani for Yassimbe c'est-à-dire que président CEDEAO président ani Afrique fenge comment on appelle la Denis Sassou Nguesso nous fait olu bere dada na donko ina Algérie ka irisi ou ka surasi ko sauver ka bok Kidali ka Mali surasi tobolula Assimi yere da négociation ka ambolo ko irisi ou da ka irisi ou ma ka ja Assimi da ke Malion na se ou tungara da fo Mali surasi o klubina imaye efela mogo nga kigu efela mogo ko kube irisi drone blaka bo Assimi sere de sona fana nin korane che membolo korata che te mu mise kala tigi Mali be ne mu dalente nga kuma fana ne be fe ka deba kene ba kene men kale alala Assimi yere de sona a yere ka sorosu kokolu to terrorisou efela mogo bulu mais koka irisu bla aya remarqué hali étranger o minana Assimi nunu be taka négociation ke kolu de kumabo ma ou te Mali sorosu kumabo bon ani Algérie ka koy mu fleta an kelenga Kidal de perdi
Assimi sona en Algérie ka jassisa. Voilà. Ablaye Maïga ka discours reflèni. Ablaye Maïga kuma ne Ablaye Maïga ka discours kalambia hinane ne mine quoi. Moi ça me fait pitié. Imane te bo Ablaye Maïga contre la kuma bea. Parce qu'en réalité, elle était problème ni quoi. Tiens là. Ne bolo Ablaye Maïga te peu. Abene la ka fa Ablaye Maïga démission. Non, ne to lukewo. Non. Na mu ngani ke no ma ne be boko fo. Ne te ene mo go ne ba kele parce que a chogal place mi na la mais ne to luke quoi. Ne te kele ka mais ne ba do problème mali problème ye mo go mi e biwa asimindi. Point barre. Aw kana taka baga ministre ma ay premier ministre Ablaye Maïga ya tuyi akana foi fama ya tuyi wallahi asimindi problème ni ala na kracha asimindi problème. C'est tout. Problème kelembe asimindi do. Ne te ta fin fo wagema. Ne te ta fin fo maliki jawma. Ne be pas jonema. Assimi des problèmes. Voilà la vérité que je vous dis aujourd'hui. Donc, Ablaye Maïga n'beka body. Ko malien kungolo salo. On est Algérie be ka négocier. Comment des fois les flancs na de Algérie, on Algérie be négociation na de bofana. Négociation abe sinorola, négociation be ka kekui. Malien be sinorola, Assimi Goïta Algérie be ka négocier. Ils sont en pleine négociation. Ablaye Maïga bora. Ablaye Maïga ka vieux oromu ye ne la yelena be, abaro oromu anga nyor la bebana. Je voudrais quand même préciser qu'il n'y a aucune divergence personnelle, bien au contraire, il existe entre son Excellence le Président Abdelmadjid Tebboune, le ministre d'État, ministre des Affaires étrangères Ahmed Dattaf, et l'ambassadeur Ammar Benjama, côté algérien, côté malien, le ministre des Affaires étrangères Abdoulaye Diop. Je prendrai encore le cas de mon frère Amadou Mba et moi-même, et le point commun d'avoir fréquenté le même établissement et l'École nationale d'administration d'Alger. Kali Ablaye Maïga, Algérie président, ani Ablaye Diop, olu be kalanka Algérie di. Awo don bidi. Ube tale de, awo be ni majigini ke kanu kuma ka dumuni fo parce que u ba don bisa mun be Algérie bolo na Algérie a faro contre u te jo. U ya yede che Kidali be Algérie de bolo ko mega tien de fana. Kidali ne no fe kofle parce que nous te position ni Kidali kuma Assimi bolo akunte kele ban Algérie. Sadi nale mago be la de aba majigi na mago tila ka sratila aka ramadiya betindi. Ali wulu te ramadiya keti. Ni kolokurundi wuluma hali ye santan ke ni nana ni wulu ye abe gerela abe ramadiya yirela aba yira ka fo idela kane deme dondola. Kanada kolokurundi Asima hali ni sogo tike ka da Asima ka nyimi na isura na mago tila abi ibla kata nyama na o horon kolonde nununi. Un Algérie tawa accord d'Alger de fleka sigi indirectement ta Mali groupe armé munumbe ou bébé et ko awne Algérie kuma nyogo fa kalaba Ablaye Maïga ka kalabantia kuma ko en Algérie kuma nyogo famia kunu ka nyogo famia bi en Algérie ma nyogo aga Algérie tate nyogo famia balia de Ali Chini yada galiba Algérie Ali Chini marfatigi nimbe Algérie de kuyi Algérie ma ka ton changer ou be Ali Chini voilà ne kan Algérie kale voilà ne ta kale et puis awne Algérie ka ja kadne de mais avec la commune, on a quelque ben de kadaouye. Faut qu'on déga formalé on y en a quoi. C'est-à-dire qu'avec position de faiblesse de la sang. Parce que abat donc, irisu ya ira uladi. Olu te taga Kidali. Anya Kidali perdu domina. Aita irisu ka page ça fait ni mo matala ne ba article be ne segu tungara bolo ne ba chama. Irisu ka surasu ya bloc ka page ça fait kolu te taga Kidali kolu te taga Mali armée de ko kata Kidali libéré. Ko c'est fini. Irisu je accord de signé olu ka surasu te blad duguma. Irisu yo accord de signé. Assimi Goïta refana sonoma. Koka irisu la bo Kidali. Mais irisu te segimble koka surasu beta Kidali bli. Kidali haramiala irisu ka surasu ma pour le moment. Après que changement be na ko la. Après que dondolo ni Algérie bala ko irisu ka ta Kidali. Mais amoro na ko bi accord mi signé irisu ka surasu sente jo Kidali. Foka jendu ko golo melege o de accord signé o da to irisu ka surasu la bola fema ke ulula. Assimi yere de téléphone taka Algérie président wuli Assimi yere de wula kona Algérie madje parce que na mago be ka sadro na Algérie nyaba ni hani Assimi Goïta nyaba la ko ka mori ka tra Assimi ka somana ka moru ka fana kona ma ben le cerveau blaka ka fanga bibi ba terike beni c'est dire que zere ni jatiki faka yirido zere ni jatiki fara yo yirido de na gerla yiro yirla bo yiri détruire ale rebe bolu ma be yiri to faka di Assimi be teli c'est dire ate gerla harma dia tala horon je nyogon te hali ni wulu ka adamadia ke ko sani Assimi yake horonte quoi. C'est le plus inconscient, malhonnête, indigne. Nema ala ka danfenge mouye malangolo nge ma préparé ka tema Assimi kan.
ani Algérie ta ala côté kira côté haramadien te bente jagoya de do asimi be force de do ngame an karamogo aydarada ko fiki misikili de bo Algérie misikili de ira utara ya Algérie dakoro bodi utara ka taga de Algérie ni jamana munu mandi utara kube taga kamili kande di Algérie frontière la irisu ye kangara da simini abolo kaye munke M5 na kanani Abdou Niang nununye konolu ke ka an remplacer abolo kabise ko je fana ke ka irisu toy parce que ibado mo mi do ate dien kala mako irisu be ke deme e be kla ta force wero tatuguni munu ni irisu tabolo tekelingi ko parce que ko Algérie monnaie be ela ke be taga oluka surasu bla ko luka ta Mali ni Algérie frontière la Algérie fana service de renseignement nyo de soro Algérie fana ye marfa Algérie kunte fe ka koko kaya beke parce que olu buka jamana fa olu ni etekelingi iga plan tracé ye Malion janfa chuko miko kiba a keni Algérie dono Algérie i chuini yala awa kidali perdi chema perdi asimi eda perdi awa kidali ba Algérie de bulu iya Algérie dakorobo Algérie ila kale biseka kokila munte boy kono awa Algérie mbia 0 de kila asimi goita faut qui sayna monete ban o maloya de bolo san avec a ja parce que irisu fana irani ni Algérie ma jaw oluka allié de Algérie irisu yu kantekeda de ira ila kute fareka kibe betisim na ko tafankelenti la iye passe partout de anya kidali perdi dona a semaine kelen kona irisu ya bla koluka sorosu teta kidali bli a buka pagi sans fait o accord de signé na dogola moko chema wula irisu ya njanfa irisu man janfa de asimi goita ere de accord signé on Algérie ka dia dore ta nya segere de fayana tanto ala sago malion au sago on Algérie abla mai ga fefe a be chatri bokandi anu ye kalon kede an Algérie kuma nyogo famia kunu de an nyogo famia bi de klebe boro kelemina kata bi yoro kelemina kleb bof bor na biro be kelengi kalo be bo kalo etlebi sabadi klebe bo sogomada fe soufe klebe bi changement foi make Algérie ba no de la Algérie m'a changé. Ali chini yada galibetaka Tony Bachidou Algérie. Donc aye mogo au desserade au be position de faiblesse de là parce que abe ça dit que au te fin kelen ou be fin kelen don ou ye force di. Ah non ni force te asimite foi do. Na ya faible notre abi calmer aba kina fale be ben no fait. Ben le cerveau fla bulu kasola be ka sago sugu be kaula. Mais naga muru ya irala dongo do kolon fila do ka fasi mingena koni ma ben bla. Kiga fanga bebi nin korana cha babla pa horon te quoi ate foi ke ala koson horon te horon jenyon te horon de te quoi chete horon de quoi hali wulu fe tere ka fsani asimitai parce horon te awa te malikula be yere intérêt ko de la parce abado nani Algérie ma jassa aka fanga ba dafe ay échappé limu kara anefis la a klibola donc mbora ko di fonyana ugara fo kube mana foy biri malonda an Algérie bena wo tiendi an Algérie ga be akadinde de boy iba ni medigali Abdou Niang ndela ne asimi gotane Algérie bena ani beka be otolu arranger olu fana olu ga marché di tieni ala ka akili nyuma na mbela jelema akambe